Minɛ tɔw bolo u b'i sɔrɔ yen ala kama taa. Papa, b'i digi a kɛ ala n'a kira kosɔn a ka yafa n ma ne yafara ka ko ne t'aw bɛɛ la. Mira. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la. Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Anki, está jolie. Parle l'oreille. Ah, mira ne parla. Alman tu yere. Mira. Kanan fosa. Mira ne na chine nyana. Nyana ge. Yoro be. Nyana katime mali uso no be. Yalla. Man tu yere mira. Bashi tirawo. Bashi. Fui. Oui. Kanan fosa. Nere nyana iga semaine temenu ko. An famana kan siga boron kere akubu tugudi. Ya akubu tugura kayene. Ne taara saba bien, maître bien fou, na baara kɛtaw la. Non jara yɛrɛ ne nouvelle point ba de. Moyen ba sɔrɔ. Mori bɛ kɛ première wo. Yɔrɔ vraiment du courage. Jara ni toro. N yɛrɛ na mobili ban dɔ san i ni kɔrɔ minɛ mobili. Kana ni fana ɲɛna sa. Mun jabi ni bɛɛ hakili bɛ ne la koyi. Ne yɛrɛ bolo n ye hakili tɛ ne la yɛrɛ. Ne hakili b'i la. Normal. N bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye k'an fa fura ye ka so ɲuman d'a ma ka mobili cɛ ɲuman san ka d'a ma. An ka tɛgɛrɛ ni fila sa. Ala k'a ɲɛnabɔ bɛ mun an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛnabɔ k'i kɔrɔbaya ka i ka dɔgɔtɔrɔya k'a diplôme k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ. Yamina in fɛn fɛn Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i ye. Yamiya. Ne ka mami. Mɔgɔ bɛ bɔ bisani. Ala b'o kɛ. A mami sani. An mira ka den sa. Nin ka di ya. Komi kuma bɛ b'a fɔ ko bɔgɔlɔ de ka di. Bi ta tɛ ka bɔ a la dɛ. An bɛ nin lajɛ ɲɔgɔn fɛ de. Nin film ka di dɛ. E ka tɛmɛ. Bɛ nin verre ɲɔgɔn san ka di ma. Nin fɛn ninnu ka d'aw ye. A bɛɛ ye filɛ e yɛrɛ kɔni ko kulon i bɛ tilema ka nin bila la i tɛ sɛgɛn nka i bɛ k'i ka kalankanw kɛ i bɛ yɛrɛ sisu kɔni bila an fɛ ko ni fɛn kɛra k'i sigiyɔrɔ kelen i y'a faamu ni kɔni bila a bɔ to ka ɲɛ sisu de kɛ to ka kalan kɛ i y'a faamu. Ne yɛrɛ bɛ ɲininka o. Mama a bɛ min? Mama a bɛ yɔrɔ jumɛn? Mama min bɛ yan. O tɔgɔ fɔ ɲuman ye so kɔnɔ i y'a faamu n t'a fɛ ko tɔgɔ bɛ jɔ a bɛ yan nɔ ye hɛrɛ sɔrɔ jɔn ye hɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ yan diɲɛ don o don mankan tɛ ɲinɛ o kɔ. Mama na. Yafama cogo di? E nana mun ɲina ne m'a fɔ i ka bɔ n ka so wa? N m'a fɔ i ka n ka so toli wa? N m'a fɔ i ka fara n na wa? Ne m'a fɔ i ka fara n na wa? Cɛ dan ye ne kelen ye.
Soudain y a un client. J'ai à la commence à y répondre ça. Il répond à la cama. Une femme. Ta. Ni ka minɛ tɔw k'olu b'i sɔrɔ yen. Ala kama. Ta. Papa. Bidi. Ake ala na kira kosɔn. Ya a ka yafa n ma. Ne yafara ka kuma i kan fɛnɛ. Mira. Est-ce que b'a dɔn? Ni kafiri y'u ka di a t'u ko nun dɔn koyi. E bɛ ka nɛ e bɛ ka hinɛ minɛ. Papa yafa n ma. Ne ye fɛn fɛn kɛ n miiri la n jo t'a la fo ka taa fɔ min kɛra ne tɛ se k'a ɲɔgɔnna kan bilen. N deli ala n'a alakira kama yafa n ma. N bɛ miiri minɛ k'a don n sogo ni n golo cɛ foyi t'a sɔrɔ bilen. Yafa n ma ala kama n di. Yɛrɛ kuma tɛ ne ma nin fɛ den ka kɔnɔ. Ni kelen dɔrɔn de b'a fa bolo o wa tɛ fa bolo bilen. A ye jigi kɛ a y'a bila ka ɲɛ. Ne balima kɔrɔkɛ den don. Jigiya foyi tɛ bolo ɲɔgɔn dɛ. N y'a f'i ka den don i sogo n'i bolo cɛ. I k'a minɛ ala kama. I ka n'i bɛ ne fɛ f'i bɛ ka fu fɛ i ka den don i sogo n'i bolo cɛ n y'a bɛɛ f'i ye. T'a kɛ tuguni n jo foyi de t'a la. A banna komi den yɛrɛ ko k'a yafari ma. Wɛrɛ t'a la. Ne kɔni n fana b'i yafa. Nka n bɛ k'i lajɛ dɛ. N bɛ k'i lajɛ n b'i lajɛ n'a filɛla ye. Ni changera o don ni ma changer a y'a bila yɔrɔ min ma dɛ ne kɔni tɛ bɔ kuma kan ka f'i ye den don i sogo n'i bolo cɛ den kɛ i yɛrɛ wolo den kanu k'a ta i k'a k'i yɛrɛ ta ye a kɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu ne kɔni tɛ yan n yafara problème foyi t'a la i ka so n nana i ka so. Ne kan ka tɛ sɔn ta. O bɛ sɔrɔ. Bi n ɲɛnafinba de tun bɛ ne la. I y'a kɛ ŋɛnɛ yɛrɛ la. Mais ne tun bɛ ka siran nin wele de parce que n dusu bɔlenba de don. Ne siranna n'i wele a ka na kɛ kɛlɛ ye tuguni. O ko tɛmɛna sa komi yafaw ni fɛnw bɛɛ kɛra dɔn an k'o bila. Ɲɛnafin tɛ la. Ɲɛnafin b'a kun yan. Yafara. Ni yafara ne kɔni fiyɛ. A ko kana ko ka nɔgɔya ka ban. I tɛ kalan kɛ na. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔrɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.